Flebagaw ni alabagaw aw bela jele aw ni sogoma biye taratai Avril kalo tle bisaba samba fla ani muga ani nani ka bela jele foka awale nyumando kai kaw segu kaw sigaso kaw mobti kaw kulukuru kaw nyafunge kaw burem kaw ata se moti gao kidal menaka tawdeni kuchala san joila amen nunu bela jelen fa ni buguni anti nyina siga soko fio kitakaw amanyina awko baflabe kaw nara aleni nyoro di sahel nunu bela jelen region bi ka fara bamanyare ere ka bela jelen fo mamunu sogalo na maliko kan fana kaw be aw ni sogoma aw bismillah anga kuna fonu kene ka sedu sangare ambe ale fo ka wale nyumando sori kemeso ante nyina ale ko seru sangare ale ye dugutigu ka coordinateur ye Bamako konnana commune sisi dugutigu ulu ka nyemado ni wati na Bamako be dugutigu ulu fana ka nyemado ka sori kemeso fo maraga samake ale koni tara kono warka ofe ni wati na kurbe jara amba fana fo colonel Sirila Min Traore ezola segu ka ofe jeni mau kamulu fana fo mi agelo kawye kulu fana fo boyina babi menaka ante nyine jaba sidibeko colonel Assa Bajalo anaka barakelo ministère de la santé konnana kamulu fo Chorno Umar Asijalo le génie kama fana fo ka wala nyando ka Siriman Bachili fo Bayba mairie district konnana Ablay Nyagate Paris Ibrahima Tungara Bim Batima Paris Gausu Traoré Paris ka minye Sori Sako grand frère ka le fo États-Unis ka ofei aleni Ibrahima Sako alebe Dakar Papis Diallo anaka tonne ukambu bela jelo fo wolofo fe ni watina Moussa Kanté ale chauffeurier direction régionale de la santé la Kai Keba ale nga son korobado de tima depuis 2005 ledu kale ne lameni damne odoni 2005 joti bieda ko wako odo fobi ni ntara fa on fa ni fenfe ko ni blara bololo kan kuma la ko fa ka forfait be ba kai santé directeur régional ana to yini ga dama ka haglu to musala Moussa Kanté ambe kai befo ale sabula bi sabula Bamanankan mami ngoni ngo ka bi ka kola ito sarasoro yani je wuli che wa nyana chama odo be mali kono bi ambu bela jele fo ka kanuna ke ba fen flabe malila ala ko no ya awye malion ka o kanu ka o do dusukuna ka toka duga o ka awye sanu te warite nga bi duini minche ala de bado fantan dala duga ala mago bola de imae ni mogo yu kodo ila ko yenta to ala makana to akata de na ko yenta to ala ma a kana to akata de sogomada ina wulumasiri tabaw be bara mina ana dofo ola jekulu do be uluka jekulu marafatilaw tuno ulu yuka marafanu ka mobili belajelen takadi armi ma agolo kulu sengena ma te tuguni dumunite balote ko dokerate kulu ulu vraiment on sont fatigués ana agolok anga temunu me agolok ambu foku wala nyumondo ni watina keba ne min fo ya odo armée alaka keno to angoro dro en flef fenfelani amegal lere wutika fefeke wallahi armée sababudo nonte asoga kuma ngara ali batma sfara ko ngaf sawnyi Mauritanie jamana min bela jele frale nga mo million nani obuna nga dugu ke asago to min garai ni bagboga kuma yenye chenwe ni ye jamanai warba biku seba biye ni armée tibolo foi tibolo akoko kor war sorobe chogomi loran bagbo
ko fo ale ka armée de ɲini ka bila Côte d'Ivoire min ni sɔrɔ bɛ taa ɲɔgɔn na parce que bi États-Unis tɛ ka boli ko bonya ko parce que États-Unis bɛɛ b'a dɔn min b'u fɛ yen Irisi tɛ ka bonya ko parce que Irisi Chine tɛ ka bonya ko Chine hali aw ka cɛnin petit min bɛ to ka dimi ta fo bɔnmatɔmigi b'a bolo wa mun ne a bɛ ka bonya Ala de kama Ala kama tɛ o min b'a bolo dɔnnen de don Iran mun don an k'an jija an fana ka sɔrɔdasiw ka caya u ka minɛnw sɔrɔ an ka lakana parce que an ɲɛ bɛ min na bi Keba i ni Amara terrorisme kɛlɛ in o ye diɲɛ kɛlɛ nataw la nɔgɔman ye o minɛn dɔw sannen don an ka sɔrɔdasiw fɛ bolo yɛrɛ tɛ ka s'olu ma fɔlɔ olu ils ont pas utilisé ça d'abord munna diɲɛ tɔ bɛna kɛ ni se t'i ye se k'i jɔ i kolo la i dulonnen tɛ maa la u bɛna an daraki la ka taa n'a ye de ɲɛji t'a ɲɛ kasi t'a ɲɛ merimori t'a ɲɛ fo sɔrɔdasiw de ka k'i bolo mun bɛ se k'a fɔ au moins nin tɛ kɛ nka n'o t'e bolo an cɛ n ko bɛn de bɛ karatabugu mɛn si la n'o tɛ a fan bɛɛ tɛ wo ye de n'an ye dɔ fɔ sɔrɔdasiw la baki 2 terrorisiw y'o tiɲɛ an bɛna na o fana fɔ o kɛra cogo min NSUP aw bɛ yɔrɔ dɔn a kɔliso min filɛ place 51 la k'olu ye baara jɔ han ko courant tɛ yen an t'an ka groupe kelen sigi o ma a tɛ s'a kɔrɔ groupe in tɛ s'aw yɛrɛ kɔrɔ kuma tɛ k'u y'a ɲini ekɔli karamɔgɔ fɛ k'u bɛɛ ka to so o yɔrɔ olu sini sufi ye ekɔli karamɔgɔ a ma se ekɔli wa nin ka di somɛriw ye cogo min ne ma min faamu ekɔlidenya la quoi ni mɔgɔw bɛ ekɔli la sisan kilasi falen don bɛɛ bɛ yen kalan bɛ ka kɛ somɛri bɛ bɔ ka taa fan wɛrɛ nka ni mɔgɔw bɔra n'u tɛna somɛri bɛ na ekɔli kɔnɔna na ka n'i sigi yen ne m'o de faamu la quoi wa se i bɛ taa sɔrɔ somɛriw ka gɛrɛn de ye ekɔli ye k'a sɔrɔ n'a fɔra ko ka kalan kɛ olu b'u mabɔ ekɔliso yɛrɛ fɛn fɛn ye ekɔli o tɛ taa o fan fɛ a tɛ faamu dɛ wa ekɔli fana ye diɲɛ wɛrɛ de ye n'an ye dɔ fɔ o la koroka olu b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ bi o wulikajɔ kun an n'o fɔ maaw ye Abdelkader ko ale kan ka to kaso la san 2 kelen yafa kelen n'a ma o la kelen a n'o kɛ ale dun ye kalo kelen ni tile 30 de kɛ tile 15 de kɛ kaso la yɔrɔ kɔni o kɔrɔ ko halisa kalo 11 kaso kɔni ale na to o la fɔlɔ min ye cɛnin tɔgɔ ye di Amara Bacili a somɔgɔw y'an wele k'a tununnen don k'a ka telefɔni flash tɛ don kabini dimanche u bɛ k'a ɲini k'u tɛ k'a ye ale dun fana ye maa min ye maa dogolen tɛ M5RFP kɔnɔna na Sogɛli ka côté fa parce que M5RFP est-ce que 4 ou 7 de tɛ sisan 5 ni y'a ye vidéoman m'u ta sigi n tɛ o bolofara tun bɛ caya n'a bɛɛ ye kibaruyaw bɛ ten bi sɔgɔmada in na an na walawalali kɛ o la maa tɛ suruku bali halo la k'a dakasa bɛ bɔ dɛ wa dusumango 2 olu tɛ se ka ɲɔgɔn ladi maa min kɔni ma sɔn wɔsi ma denmisɛnniya la n'o kɔrɔbayara o bɛ kɛ delikɛla ye wa maa min bangera cɛfo kama o tɛ sa bololankoloya la dɛ sɔgɔmada in na Mali kalan Mali kalanyɔrɔ Mali karamɔgɔw Mali kalanso Mali kalandensomaw Mali denw Mali denmisɛnninw Mali siniɲɛsigi an da bɔ o de la bi kalan kun ye kodɔn de ko ye maa dun bɛ kodɔn k'a sɔrɔ i ma kalan sabula i bɛ kan min fɔ o de taara ka kɛ kalan ye anw fɛ yen anw ye mun kɛ kalan ye ka t'i sigi ka tubabukan mɛn ka dɔnkala kari ka fɛnw kɔrɔ dɔw la ka biki dɔn ka lakɛrɛ dɔn ka pɔmu dɔn k'o bɛɛ lajɛlen fɔ nanzarakan na anw y'o kɛ kalan ye maa si tɛ denmisɛnnin fitinin ta so k'a sigi k'a fɔ ko a fɔ ko 1 2 3 4 k'a bɛ a wolo waati a b'o dɔn n'a y'i bolo don tasuma na
abaro ka ko ti bolo do yoro yi aba sama ka bo mata kala o la ko don ne binate famia binate arebe dugono mo to laje ka yere laje ni yen fayi ni yen bayi ni yen benge ni yen tenamusoyi ni yen mamusoyi ni yen tulumasamayi ni yen ninye ira bo be famu ki to dugono ka soro mashimati sigi ka foko ni yen nga bamana nye mu faraka uyen domoke ka korake ka komoke oye ka sega do mayalai ika bu yere kalama ikaro nga fiye joni ye o yele mana tuabu fe ko ke école kalanyi anyo de ke kalanyi ko de ke kodonyi ko ke kobela jeleyi ni mata ola eti wele iti nyininga idongo tala foste fo alno asoro dugu bela jele ma donga ko karsa ma famia le de dongo do dun club ta kala so mati koro kalama de kalanso oye degun soro an fi ka sabu ke munye kabini mawere a donga fo ko école so konnana ton me sega sigi ko école karamo ka ton kuluka la fasali ke bange baw ka ton me sigi parents d'élèves ka hake o nyini école do nga ton nga sigi ko IM ka hake o nyini inemu tebena école ko anana do ngala mala munya to chie a foli mani ne dingay o démocratie nakil la Musa tlela école privée me compter bolo de ngonna mali ngono nga démocratie tle anana ni école privée mi bi alanta dado kai kabi alaka mali da lycée privé kelen pele me kai sisa ne flana me ka jo o korote ko kenre yo ka furo de tunyo e sawa gao alsa lycée privé kelen public kelen ebe mais muya degunyi faso yɛrɛ de bɛ tila tuguni ka ekɔliso wari ta k'o di privéw ma k'olu ka baara kɛ ni o ye ne ma nin de faamu diɲɛ fan si fɛ faso ka kalanso bɛ yen o karamɔgɔw kan ka ta olu kan ka kalan kɛ mɔgɔw kunna faso ka kalanso bɛ yen o sow kan ka jɔ olu kan ka dilan nka o sanyɔlen kelen na tuguni o kalanso kelen ni o ministère de l'éducation kelen bɛ papier yamaruya k'a di mɔgɔw ma ko aw fana ka ninnu kalan olu ko k'olu ye kɛnyɛrɛ ye beta do ka fɔ ko ye min ye o de la wuli ka jɔ yaasa ka se ka kalanko sigi sen kelen kan gouvernement ye nɔnfɔn fɔlɔ min bɔ n'o ye ŋɔni fɔlɔ ye k'o bɔ a sen na k'o bila kɛrɛfɛ n'a tɔw bɛ ka nale o ye IM ye IM o tun y'a dulon février kalo tile 20 ani 8 ka sababuya kɛ ekɔlidenw ka tɔn yɛlɛmali sigili la polisi minnu bɛ premier arrondissement na olu taara tɔn sigiyɔrɔ dɔw la u ye marafa min bɔ ye ala kelen pe de b'a dɔn u y'a fɔ ɲɛmaaw ye anw ɲɛ bɛ nin na ni nin de ye ka IM ko ye a ye fɛɛrɛ ɲini ɲɛmaaw ko ko ayi ko k'a to ten février kalo tile 28 Badalabugu kulu sanfɛ o kelen taara kɛ yen kamalen denmisɛnnin dɔ a nalen kura k'a ka baki sɔrɔ ale taara fatu minisiri ale ye IM a ka baaraw k'olu dulon o nɔrawuli nana kɛ mun ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ tɔnw kunna je le répète ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale ko k'o t'a bɔ ko sisan k'u ye IM ka passé lajɛ sa o sa ni IM ka kɔngɛrɛ bɛ yen joli min bɛ bɔ ala kelen pe de b'a dɔn mɔgɔw bɔra min kalama anu ma bɔ min kalama ko sisan ko tɔn in ko k'a ci IM tira le 13 mars 2024 conseil des ministres a décision taro fait ka décret bɔ o kɔfɛ kalansow u ka se ka labɛn denmisɛnninw ka se ka taa baara k'a kɔnɔna na sisan campus minnu bɛ yen denmisɛnninw bɛ siyɔrɔ minnu na gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ ni avril kalo tile 26 ko ka yen fana don heure ani bɔ heure ka a la nɛgɛ kanɲɛ fu n'o ye 0 heure ye n'o y'i sɔrɔ yɔrɔ min i n'o fara i si yɔrɔ ka ye n'a y'i sɔrɔ campus kɔnɔ da de bɛ tugu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ surveiller ekɔliden dɔw ko an ma kunu an ye dɔw wele ko k'o ti bɛn dɛ
ko examen waatu la olu be kimeli ni fɛnw kɛ ka exercice kɛ fo ka taa se 2h du matin ma ko dɔ dun fana bɛna kana baara kɛ ka jigi ka taa so ko bɛ kɛ cogo di ko y'olu ka degun fɔlɔ ye école karamɔgɔ dɔw fana ko fɛɛrɛ min tigɛlen filɛ nin ye k'o t'a bɔ koyi ko parce que ko écoledenw ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ n'u ka balawu k'a bɛ kɛ tile fɛ de ka caya ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ min na n'u yɛrɛ bɛ yen waati min fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ninnu bɛ se ka dɔgɔya cogo min fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kun olu ka ɲini ekɔliso kɔnɔna na u ka maaw bila maa minnu bɛ ekɔliko dɔn olu ka baara kɛ ka se ka dafalan kɛ a ko la gouvernement ye nin décision in ta nka bi mun degunba bɛ yen ekɔliso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛgɛn bɛ yen wa dɔgɔtɔrɔso bɛ yen wa sɔrɔdasi jɔyɔrɔ finitigi jɔyɔrɔ bɛ yen wa parce que n'i ko k'i bɛ ekɔliden de ta ko ka ekɔlidenw siribe ko ka datugu ka fɛnw kɛ o bɛ gɛlɛya wa u ye min fana don a la sen cɛw b'u ka fan musow b'u ka fan a ti soroba ɲaami tuguni keba ninnu delilen don min na a ti k'o ye tuguni nin y'o bannen on sont finis c'est terminé lawaleyali o dilen don seno mɔgɔw ma olu k'o kɛ ko nin kɔfɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tɔw bɛ nalen yaasa ekɔliso bɛ se ka basigi cogo min maaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko n'i taara k'i bɛ min kɛ nka an ka ekɔlisow ne b'a ɲini gouvernement fɛ a kana taa yɔrɔ jan dɛ lycée minnu bɛ yen n'o ye gouvernement ta ye a ka t'u kɔnɔna a k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɛgɛn bɛ yen surveillant général n'o bɛ yen a ka directeur ka bureau lajɛ kalan bɛ kɛ kilasi minnu yɛrɛ kɔnɔ a k'olu fenêtre n'olu kɛcogow lajɛ a ka tɔliw lajɛ a ka ventilo lajɛ a k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ courant yɛrɛ b'a dɔw la fɔlɔ nkan tɛ privé fɛnw ma dɛ école fondamentale ma dɛ nin ye ekɔlisow ye minnu ye lycéw ye fɔlɔ u ka t'olu lajɛ kura jɔlen ni kɔrɔlen u ka taa bɛɛ kimɛ u k'a lajɛ ne bɛ lycée dɔ faso ta don a mɔgɔ bɛ taa aran jɔ waliduw de dala ɲɛgɛn na gouvernement baara b'a bolo dɛ parce que ni kalanyɔrɔ ma ɲɛ fosi ma ɲɛ kalan taabolo yɛrɛ fana o falenw fana kan ka kɛ nka u ko ko nin ye décision fɔlɔw ye minnu taara yaasa université kɔnɔna na maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen a tɛ se ka kɛ tuguni zanni kelen kelen ye ka wuli don min man di ye a bɛ wuli su dugutila fɛ ka wuli maaw da la ka fɛnw kɛ k'o ti ɲɛ nka a ka don bɛrɛ la a ka labɛn ka ɲɛ maa minnu n'a ka kan olu ka se k'o kɛ komi an bɛ ekɔlisoko kɔnɔna na sinesupu maaw olu ko n'o ye sanayɛlɛ kalansow ka syndicat ye ko ka kɛ ni waleya min bɛ senna bi olu ka ekɔliso kɔnɔna na nin y'a dɔgɔkun kelen ye supu ekɔliso la kuran yɛrɛ de tɛ yen fiyewu kuran tɛ yen supu kɔnɔna na kuran min tɛ yen kilasi kɔnɔnaw la a bɛ ten u ka laboratoire bɛ ten kalanso yɛrɛ bɛ ten karamɔgɔ ka lafiya yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko nin funteniba lahaw ta yen na ko jɔnni bɛ se ka t'i sigi o la sinesupu ko a b'a ɲini a ka tɔnden cɛman n'a musoman fɛ k'u ka baara jɔ pewu ko fo ni kuran nana don min ko wa k'a b'a ɲini u fɛ ko hali n'a fɔra ko sɔgɔmada la ko kuran nana yen ko ye karamɔgɔ ka segin ka na dɛ anw zomɛriw kɔni fo n'u taara juru don an na so dɛ nin y'anw dalen ye koyi misiw kɛlen ka gɛrɛfu kɛ o yɛrɛ de ka di anw ye o sinesupu ɲɛma n'o ye alu jara ye ale ye sɛbɛn in fasiri kununko ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye sinesupu ye ko ale kɔni tɛna se ka kalan kɛ supu kɔnɔna na nin waati in na sabula kuran tɛ yen hakili n ko a yɔrɔ ni énergie ligne dɔ ka surun kɛ u k'a lajɛ u ka ligne dɔ d'u ma u ka se ka baara kɛ cogoya min na wolomasiri tabaw ka chef d'état major n'o ye baro kɛlɛtigi ye Umar Jara général do k'a b'a da maliden ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kari tɛmɛnen n'o ye avril kalo tile 28 ye ko wolomasiri tabaw ye se sɔrɔ ninjuga wale ni bamaja wale kɛba belebeleba dɔ kan min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la min ye wulikajɔ in ye k'a kɛra wulikajɔ belebeleba ye fa min fɛ sa u b'a fɔ ma ko liptako gourma ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la indilimanikaw fɛ yen menaka chef d'état major ko olu ye ɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa dɔn min ye abu uzeifa n'u b'a wele ko igo ninjuga wale ni bamaja wale min n'a lakodɔnnen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ye damatɛmɛ walew ta ka ɲɛsin fasodenw ma a ye damatɛmɛ walew ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma AES taw minnu ye hali finitigila wɛrɛw ye
jamana wɛrɛw taw minnu yɛrɛ diɲɛ seleke naani maa falenbaw ye k'a ye degun se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko lamɛrikɛnw olu ka secrétariat d'État yɛrɛ tun ko ni maa min sera ka maa in ye ko sefa wari o miliyɔn 5 ko u n'o o don tigi ma n'i sera ka kibaruya sɔrɔ ko o fana tun y'a jira k'a fɔ ko ni maa min sera k'a dɔn k'a fɔ ko a ye waleya min ta ka ɲɛsin olu ma ani maa minnu jɛra k'a kɛ tangokaw fɛ yen Niger octobre kalo san 2017 wolomasiri tabaw n'o ye baro kɛlɛtigi a ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko fan wɛrɛw fɛ ko nin don in kɔnɔna na n'o o ye avril kalo tile 27 ye k'u ye tɛgɛ da maa dɔ fana kan k'o fana ye nijuga wale ni bamaca wale kɛbaa ye ko bɛ bɔ jamana wɛrɛ la o minɛna Tɔnbɔkutukaw fɛ yen chef d'état major k'a jira k'a fɔ ko finitigiw k'a b'u fo baara kɛcogo ɲuman na an'u bɛ wuli ka jɔ min na ko yaasa ka se ka nijuga wale ni bamaca wale kɛbaaw u daga yɔrɔ u dogo yɔrɔ u taa yɔrɔ an'u ka ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka tila ka u bɔ baara la pewu k'a b'u fo o waleya in na o hukumu kelen kɔnɔna na kunun ko wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko agolok ko sigi sen fɛ min ye jɛkulu marafatigi ka maa dɔw ye u y'a jira k'a fɔ k'olu sɛgɛnna ko dɔ kɛra ten k'u tɛ ka se ka bɔ o kɛlen de ko totowo kɔnɔna olu bɔra ka na ka kumaɲɔgɔnya don u ni agolok maa falen ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw welela he a y'a lajɛ anw sɛgɛnna koyi n'an y'an kuma ninnu b'an faa de a y'a f'u ye ɛlɛ ni minnu nana anw bila olu taara o ɲinɛna anw kɔ depuis lahara u taara de koyi u tɛna tuguni o ɲuman ye min ye an ka minɛnw filɛ mobili 5 b'an bolo an ka telefɔni minnu b'an wele a la olu filɛ nin ye a ordinatɛrw filɛ a clés filɛ a mot de passe filɛ an ka chargeurs filɛ an ka munitions filɛ a y'a fɔ sɔrɔdasiw ye k'u k'aw mago to kuma fɔlen wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état major armée de terre ye ale taara munumunu Saloke kebakun fana taara ye ka taa ko jate parce que ni nin kɛra i ti giriw a bɛ se ka kɛ piège ye armée ye waatinin d'u ma k'u jate minɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛna ninnu kɔni se foyi tɛ ninnu ye tuguni u y'u ka minɛnw minɛ u yɛrɛ fana n'Ala sɔnna a ma u kan ka kɛ cogo min armée kɔnɔna na o baaraw bɛna na kɛ mobili 5 kɔni ɲuman b'u bolo han ni bɛɛ sera k'i ta n'i kɛ tan cogo la k'a fɔ k'an ye dɔ kɛ a n'a fisaya dɛ dialogue intermalien ale baara bɛ sen na nka an ma min faamu Mamu Dafe segukaw fɛ yen ale ye seko ni dɔnko baara dɔw kɛ a ye symphonie sigi sen kan ka dɔnkili dilan dɔnkili min ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ka tila ka denmisɛnw ni maakɔrɔw bila u ka se ka ɲɛgɛnw kɛ ɲɛgɛn min bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya la baara banna nka a dɛsɛlen don ka bɔ télé la dɛ maa si ma nin faamu dɛ a dun ye baara min kɛ nin ye a bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya de la baara kɛra k'a ban pewu symphonie bɛ yen peintre bɛ yen a ye maa bila ka ziiri fana da a si de tɛ ka se ka bɔ télévision na mɔgɔw k'a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛ commission in kɔnɔna na minnu ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma dɛ a dun fana ale yɛrɛ ye commission maa ye maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de bɛ yen mun de kɛra n'a tɛ ka se ka tɛmɛ hali bi jaw kɔni nana anw ye jani ye anw n'a fili sɔɔni sisan maaw k'a ye n'Ala sɔnna a ma n'an seginna ka taga akakaw fɛ yen aka min ye olu ka baki ye baki ale ye jigakurun ye jigakurun bɛ se ka donibaw ta yuwaru ani aka ni ɲɔgɔn cɛ an kun y'a fɔ aw ɲɛna yugiwale ni bamaca wale kɛbaw kɔni nana ko maaw ka bɔ dugu yɛrɛ de kɔnɔ pewu u ye maaw gɛn sabula u y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na armée kɛlen don ka taa tugu olu la Tɔnbɔkutu fan bɛɛ lajɛlen fɛ baki n'olu nan'o to yen armée na olu nɔbɔ u ye baki kɔni ka mugu jugu don a la k'a pɛrɛn k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛ baki fɔlɔ o ye mun bɛ bɔ akakaw fɛ yen ka taa yuwaru baki filanan ɲafunukɛkaw fɛ yen u ye taa don o fana na waati min yɛrɛ la u bɛ ka taa don a la o y'a sɔrɔ baki in bɛ ka taga ni camion ye camion bolila ninnu kɔni tun ye maa 4 ye u sera ka 3 minɛ olu la keba ɲɔgɔnna dɔ tun b'a la o ye 5 don fiɲɛ la fo sini an t'a dɔn a taara yɔrɔ min na fɔlɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlen kɔfɛ sa min ye yuwaru ale ni aka cɛ min ye tɛnɛnkun ɲafunke mara fana na olu ka baki kelen o baki 2 bɛɛ lajɛlen tiɲɛni maa sinakaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye jɔrɔnaba ye sabula taa cogo ni nacogo foyi tɛ yen tuguni olu bɛ se ka ba kɔfɛla lasɔrɔ cogo min a ka duguladenw
ulu caman yɛrɛ gɛnna ka wuli ka b'u place la maa 200 ɲɔgɔnna ulu nalen no ɲafungɛkaw fɛ fɛɛrɛ bɛ ka ɲini yaasa u bɛ se ka labɛn cogo min na sabula a denmisɛnnin caman kun ye kalan daminɛ ka ban maa sinakaw y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔlɔlɔntan tɛ ko sabula ulu yɛrɛ fɛ yen sɛnɛ n'o ye contre saison ye o bɛ sen na min ye hali aka yɛrɛ ni yuwaru ni debo ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se fo gijo ninnu ma maaw bɛ sɛnɛ min na bi u y'a yira k'a fɔ k'u sirannen don sabula ninjuguya wale ni bamaja wale kɛbaa ninnu u dogo yɔrɔ de kɛra olu ka yɔrɔ ye fɛɛrɛ ni dabali de ka ɲini gouvernement fɛ yaasa nin ko in bɛ se cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la u y'a yira fana k'a fɔ ko olu ka sumanw n'o ye contre saison sumanw ye caman kɔni tigɛra nka min ye waleya mun filɛ senna nin ye o bɛna ni basigibaliya ye yaasa lafiya ka na sɔrɔdasiw kana ɲinɛ olu kɔ fiyewu u ka wulikajɔ kɛ yaasa u bɛ se ka na cogo min kunungo an ye kibaruya d'aw tulo ka fana k'a fɔ ko kajikaw fɛ yen an sɔngo ale ni gawo ni ɲɔgɔn cɛ min ye mouvement ganda izo ma olu ka sigiyɔrɔ min bɛ yen bin taara kɛ yen kan u yɛrɛ ka kibaruya dilaw y'a yira k'a fɔ ko maa 3 ko o de joginna maa 10 ganda izo fan fɛ u ye olu bɔnɛ u nin na pankasikaw fɛ yen min ye maa 4 o de nin tora jan dɔ dali senfɛ jan in ale kɔni dara nin kalo in tile 28 bamacɛ wale ni juguya wale kɛbaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye kumudukaw fɛ yen bankasi commune kɔnɔna na duguladenw y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra a ye jatigɛba de wuli bankasi kɔnɔna na sabula nin waati in na min ye duguladenw ye olu yɛrɛ kun kɛlen don ka muruti boloda nka ko basigi ni lafiya nana tile 2 nin waati ninnu na kunun tile kɔnɔna na n'o ye ntɛnɛn ye maa dɔw sera k'u ka baaraw kɛ koorokaw ko olu bɛ taama bi taama in bɛ tali kɛ mun na ko sabula olu ka taji n'o ye carburant ye k'o bɛ minɛ wolomasiri tabaw ni finitigiw fɛ dugu kɔnɔna na ko fo ɲɛfɔli ka kɛ u ɲɛna a la commerçants denmisɛnninw musow ni denmisɛnw ka taa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan olu ko k'olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o tajiko ka se ka ɲɛnabɔ nka ko in dugu ma maa wɛrɛw fana bɛ olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ko désobéissance commerçants y'a yira k'a fɔ ko olu n'olu tɛ sira la dɛ olu kɔni hakilina n'olu ta tɛ kelen ye olu ta ye min ye u ka tajiko o ka se ka don bɛrɛ la ɲɛ ka fɔ u ye kun jumɛn na ni taji yer'i bolo a bɛ minɛ walima taji minnu bɛ san u ta yɔrɔ n'u na yɔrɔ ka se ka dɔn yaasa danfara ka se ka bɔ ɲɔgɔn na station kɔnɔnaw la u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni mana se ka sigi sen kan bi koro o kɔrɔ ko baara tɛ yen dugu kɔni ale na to taama na an bɛ segin ka na Bamako cybercriminalité kɔnɔna na min ye Imam Umaru Jara ale tun ye nominali sɛbɛn don ko Abdelkader Mayiga ni ale M5RF min ka surun premier ministre la ko tun ye bɔfɔlɔla kuma dɔ ta ka ɲɛsin ale ma kiiri ka sa o tun ye kiiri ka alamisa tɛmɛnen jaabi bɔra kunungo Abdelkader ko a nɔ minɛlen don san 2 kaso kelen o yafa kɛlen don a ma maa kofɔlen yɛrɛ a ka surun Sogɛli Kokala Mayiga la kuma caman ale bɛ bɔ ka kumaw fɔ min ye kuma minnu ye tali kɛ sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ bɛ M5RF kɔnɔna na maître Muntaka Tall ka taa fara Jamil Bitar kan ale n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka kulu ale ni Sogɛli ka kulu ko olu de karilen don ɲɔgɔn na o senfɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dantigɛli kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a na kɛ min bɔra ka ɲɛsin Imam Umaru Jara ma o ma bɛn ale ma ale taara n'a ye kiiri tigilamaw fɛ yen o de la u y'a yira k'a fɔ ko Abdelkader k'a ka kiiri kɔfɛ sa san 2 kaso kelen kɔni yafa kɛlen na ma n'o ye sirisi ye a tɔ kelen dɔ k'a n'o kɛ kaso datugulen na nin waati in na Abara Bacili ale fana ye sifinnaka ye min bɛ M5RF la a ka surun Sogɛli Kokala Mayiga la kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko ale ka telefɔni a somaw u y'an wele ko a ka telefɔni flash tɛ ka don kabini kari don k'u bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ u y'a datulu la k'a da jaba la maa kofɔlen dun a fana bɛ sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruyaw a bɛ olu di a n'a hakilinaw n'a kuntilennaw nin waati laban kɔni bɔliw ye tali kɛ min na o ye CNT ko ye sabula ale y'a yira k'a fɔ ko CNT ka ci ka bɔ yen pewu ko ka maaw ta ka bɔ jamana kɔnɔna na région na maa kelen kelen ko ka dɔ bɔ CNT musakaw la a ka kumaw fana bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya kumaw la ani ka sɔrɔdasiw k'olu senkɔrɔma don kosɛbɛ nka Sogɛli Kokala Mayiga jɛkulu bɛ M5RF kɔnɔna na a ka surun o la kosɛbɛ somaw k'u t'a dɔn ko a bɛ yɔrɔ min na nin waati in na u b'a ɲini maaw fɛ ni maa min ye kibaruya dɔn a kan Kucalakaw fɛ yen ale ni Bankasikaw fɛ yen ekɔliden denmisɛnninw bilalen don ɲɔgɔndan la yen ɲɔgɔndan in kɔni a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin 15 ka bɔ ekɔli min n'o tɔgɔ dalen don Joseph Yarola ABC n'o bɛ koro Bankasi kɔnɔna na ka taa se Otemana Jimboyi ale ni Tangamoyi ma ninnu bɛɛ lajɛlen olu ye maaw ye minnu kan ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ɲɔgɔndan in bɛ tali kɛ mun kan o ye degun min bɛ yen ni maaw b'o sɔrɔ ka se furu joona ma denmisɛnninw ka furu joona u y'a yira k'a fɔ k'a ɲɔgɔndan ɲɔgɔnna n'a bɛ ka kɛ Bankasi
o kelen fana bɛ ka kɛ kucalakaw fɛ yen min ye denmisɛnnin 80 ye olu mun bɛ defu la o kelen no k'olu de ta ka bɔ ekɔliso 40 kɔnɔna na ko n'ala sɔnna ma ɲɔgɔndan in jaabiw olu kan ka bɔ dɔgɔkun nata in kɔnɔna na ekɔliso ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔndan in kɛ n'a jaabi kɛra min ye u mana min de o bɛ kɛ burɛmukaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko olu ka jiko k'a gɛlɛyara kosɛbɛ wolomasiri tabaw tun ye wulikajɔ kɛ u ni burɛmu denmisɛnninw ka se ka ji di waati ni waati kinw na ani maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka se ka ji di olu ma o baara in k'a kurakurara kura ye a bɛ sen na min ye ONG Gradi ye k'ale fana y'i sen don a la yaasa ji bɛ se ka di maaw ma cogo min na burɛmu kɔnɔna na musow ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o ye muso minnu bɛ wasabulon kɔnɔna na k'olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye degun sɔrɔ bato Tɔnbɔkutu ale jenini na sefa wari 5 miliyɔn u y'o ta k'o di denmisɛnninw ma ani maa minnu bɛ yen n'u de degun sɔrɔ Tɔnbɔkutu bato kɔnɔna na musow ka nin tɔn in u y'a jira k'a fɔ ko u ye nin waleya in kɛ kulukorokaw fɛ yen k'a kɛ kun ye sa min ye u ka dɛmɛ an'u ka hinɛ an'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin nin du ninnu ma u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye maa minnu ye nin di u k'u tɛna danni ma dɛ u bɛna n'a ɲini gouvernement fana kɛ maa o maa n'o ye degun sɔrɔ bato ko in na n'o ye bato Tɔnbɔkutu ye ko kana se bi ma sa ko k'a lajɛ a mɔgɔ la tigilamaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kuma tɛ denmisɛnninw bɛ minnu bolo sɔgɔmada in na ta an b'o minɛn sanni yan k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ DIANY.ML FM kan Keba Ibrahim Jalo ko baara ɲɛna min ye Amara Nun Keyita baara ɲɛna ne tɔgɔ ye Kassim Traore anw bɛ bɔ Segu fɛn di fara kan fɔlɔ n ko tɔgɔ yɛlɛma fana ye baara de e ɲɛna k'a bɛ kɛ ten de f'i ka sɛbɛnni kɛ ka taga n'a ye cɛ tɔgɔ ye di kaadɔkɛ in tɔgɔ ye di dɔgɔnɔ ministre de la justice i bɛ taa n'a y'o fɛ yen ale fana b'a di jɛkulu dɔ ma u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka fara a kan n'a tɛ se ka fara a kan ni i tɛna taa ŋanamu ni fɛn kɛ n'a ye u bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye conseil des ministres la ko bɔn ko bi ta kɔ Keba bɔra jaloya la a kɛra cɛnnu ye ala ka wulada in na jira an na.